ne ngwe ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunga ani diɲɛ fan wɛrɛw kunga. An b'a fɔ ye ko nin ye a kuma selen ye. Kɛnɛ dɔ sigira sen kan ka ɲɛsin tunkarangew ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baarakɛminɛn dɔ don. Baarakɛminɛn min ni a bɛ wele ko manuel gafe don o carini ka se Mali fan da naani bɛɛ lajɛlen la ka se ka lakodɔn. Baarakɛminɛn ni o ye gafe ye. U kama ko manuel de procédure de gestion des migrations professionnelles la a dabɔkun de ye tunkarange minnu ni olu b'a fɛ ka baara kɛ wali kelen maliden minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ ni baara dɔ dɔnniya bɛ u la u b'a fɛ ka to baara kɛ tunga fɛ. Nin baarakɛminɛn in u sinsilen a ka baara bi nɔgɔya u bolo. O de baaraw n'u donna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna centre de perfectionnement et de reconversion professionnelle la Bamakɔkurakaw fɛ min ye a hakilina ye. A taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ maa caman kun bɛ a kɛnɛ kama ɲɛmaaw la Marietu Jalo ni a ka jatala Baba Keita ka fɔ la. Ni ɲɔgɔn dalajɛ in ka hakilina falen kɛ a bɛna yɛlɛma bari don tungalataga fɛɛrɛw la sabula sɛbɛn dɔ de bɛna sigi sen kan kunnafoni walawalalen bɛ sɛbɛn min kɔnɔ n'o bɛna kɛ yɛlɛma bolo ye ka ɲɛsin tungalataga ma an ka jamana bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan min bɛ se k'a to maliyɛnden si kana tɔɔrɔ tunga fɛ. Sɛbɛn in kɔnɔna la sa a baabusen dɔ bɛ boli migration professionnelle kan o ye mun ye k'i to i ka jamana kɔnɔ ka baara ɲini jamana wɛrɛ la ka taa o baara kɛ wagati dilen kɔnɔ ka tila ka sigi ka na ban Maliba la ni atelier in bɛna kɛ sababu ye ka o sɛbɛn in baara dafa ni k'a caya walasa ni maa o maa bɛ fɛ ka taa tunga na o bolo ka da kelen kan k'a kalan k'a kɔnɔna kumaw faamuya a baara daminɛna kabini san 2016 san 2019 in na baaraw kun bɛna cɛ. Atelier in a bɛ mun kan a bɛ fɔ min ma ko migration professionnelle donc mɔgɔw ka taa ni ka segin ka taa jamana wɛrɛ la ka na o atelier in an kun ye nin baara daminɛ ANP ye baara in daminɛ depuis 2008 kɔnɔna na bon 2018 kɔnɔna na an ye document dilan na o bɛ taa ni ka segin yamaruya de façon officielle ka bɔ Mali la ka taa dugu wɛrɛ la a bɛ se ka encadrer cogo min na an y'o baara kɛ 2018 document in finalisera o la mais bi sɔgɔmada na ta ye min ye ka document vulgariser ka document in di bɛɛ ma bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko document officiel de filɛ nin ye an bɛ se ka taa ni ka segin kɛ ka na ka sɔrɔ baasi t'a la. minnu ma taa tunga na fɔlɔ n'u b'a fɛ ka taa parce que hali n'i bɛ bɔ i ka so bɔcogo de b'i la jango n'i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen mɔgɔ tɛ se ka bɔ i ka so cogo dɔ la ka wuli ten k'i bɛ taa don mɔgɔ wɛrɛ ka so cogo dɔ la labɛn tɔw de bɛ yen f'i k'o sabati hali an yɛrɛ ka so kɔnɔ sani i bɛ don i kɔrɔkɛ ka ou bien i bɛ don i dɔgɔnin ka so kɔnɔ i b'a fɔ fɔlɔ kɔkɔkɔ n'a y'i laminɛ tuma min n'a ko k'i bɛ se ka so i bɛ sɔrɔ ka don donc jango n'i bɛ bɔ i ka jamana la ka taa jamana wɛrɛ la donc i bɔcogo i ka jamana yɛrɛ la fɔlɔ i kan k'a ɲɛɲini n bɛ taa la jamana min yɛrɛ kan nin a mɔgɔw bɛ cogo di u ka baloko bɛ cogo di u ka sigida sariyaw bɛ cogo di n'i y'o dɔn ka sɔrɔ ka wuli a se bɛ Ala ye i bɛ taa nɔgɔya la i b'i ka sigi kɛ nɔgɔya la mais n'e wulila ten ka taa cogo dɔ la e t'a cogo dɔn e ma degi ka se yen e t'u ka tabiya si dɔn i t'u ka taabolo si dɔn n'Ala ma jan kɛ gɛlɛya bɛ bɔ a la o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye an ka denmisɛnw olu ye sini ɲɛsigiw de ye jamana bɛɛ bolomada y'a ka denmisɛnw ye mais an ɲan bɛ kasara minnu na sisan ni cɛncɛn kan kɔgɔji kan fiɲɛ kolonw la fiɲɛ juguw la denbaya bɛ bɔnɛ e yɛrɛ min b'a la e bɛ bɔnɛ i ni la denbaya min ye i balo fo kana se i ka maaya daminɛ i ka maaya nafa sɔrɔ waati ma o denbaya nin bɛɛ bɔnɛ i fa ni ba bɛ bɔnɛ jamana yɛrɛ bɛ bɔnɛ dugu bɛ bɔnɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ bɔnɛ donc pour que ka bɔnɛ nin yɛrɛ k'an kisi o ma f'i ka labɛn sabati fɔlɔ ka sɔrɔ ka wuli ka taa donc gafe nin bɛ ANP ka gafe nin b'a a yira k'a fɔ baara yɛrɛ bɛ se ka ɲini i ye yan ka contrat signer i ye yan i b'a fɛ ka taa jamana min kan i ka sɔrɔ ka taa o jamana kan ka taa o baara masinaw kɛ o waati masinaw kɔnɔ ka kɔ segin ka na donc an b'a ɲinina jamanaden bɛɛ fɛ an k'an yɛrɛ don kun fana an k'an ni lakana k'an somɔgɔw ni lakana k'u dusu suma. Ni hakili falen kɛnɛ in senfɛ baarada fɛn fɛn sen bɛ don tunganataga koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka fara baɲumankɛ jɛkuluw kan n'olu bɛna jamana dɛmɛ a musakaw la. Laada do dɔgɔkun o dɔgɔkun jɛkulu min bɛ wele ko Club 66 u ni u ka tɔndenw bɛ fara ɲɔgɔn kan
ndene marsigalo tile muga ani duru o ta kɛra club 66 jabala la amawladoniya k'a fɔ tɔnden duru ɲɔgɔnna olu de gɛrɛzigɛ donna wari sɔrɔta la miliyɔn kelen aya ma duru ɲɔgɔnna de gɛrɛzigɛ donna o la tɔndenw na baara in ngɛra club 66 ma ɲɛma yɛrɛ ale ɲɛna ka taa se tɔndenw ma Kafune Bacili ani Baba Keita kun bɛ Sherifla TV Jabaranin tɔgɔ la. Sogo tɛ nka tiɲɛ dangɛnɛmayalen yɛrɛ de latigɛra. Sulemani Sangare, Fatimata Kamisogo, Fatoumata Daou, Mama Traoré ani Kadiatou Teli de garisɛgɛ ye fara ci ka bɛn ni club 66 ka tirage ta ko sabanan ye min bɛ kɛ sababu ye ka sefa wari miliyɔn kelen labila a ka tɔndenw ye. Club 66 ye jɛkulu ye, jɛkulu min ni a kuntilenna tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra ka ninkura fiyɛ a ka tɔndenw ka jagokow, u ka cakɛdaw, k'u ka baaradaw sɔrɔw sinsin, ka se ka adamadenya dɛmɛdi wale bange tɔndenw kelen-kelennaw ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka kɛ u taabolo ye, ani k'u ka tɔndenw dɛmɛ ɲɔgɔnya, k'u ka kalanw ani u denw ka dɔnni kankuruyaliw musaka ta. Dɔgɔkun o dɔgɔkun i n'a fɔ tɛnɛn o tɛnɛn an bɛ maa wele club 66 la minnu dara club 66 la k'u tɔgɔ sɛbɛn k'u ka wari sara dɔgɔkun o dɔgɔkun an b'u wele u ka na diɲɛ mɔgɔ ɲɛna kunnafoni dɛsɛnnaw ɲɛna k'olu ka chèque géant d'u ma ni o ye miliyɔn kelen ye. Mɔgɔ duuru garisɛgɛ donna miliyɔn kelen na bi u dara an na u y'u ka nafolo bɔ ayiwa bi an nana kɛnɛ kan k'u ka u ye nafolo min bɔ k'a lasegin u ma. Donc b'u fo u ka o baara n'u ka danaya la ka min fɔ maliyɛnw ye maliyɛnw ka da la k'a fɔ club 66 nana maliyɛn bɛɛ de dɛmɛni kama. Club 66 ka sugandili bi kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun maa hakɛya dɔ bɛ ta u ka tɔnden kɔrɔw la ani ka sɔrɔ k'a labana ka dɔwɛrɛ ta kunfɛ jate la tɔnden kuraw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin dɔgɔkun in na tɔnden 2 sugandira ka sanga ni u na joona ye ka n'u tɔgɔ sɛbɛn ni ka kɛ club 66 tɔnden ye. U ko a ma ko ordre d'arrivée maa tɔ 3 sugandira tɔndenw bɛɛ lajɛlen cɛ ma tirage au sort la. O mɔgɔ 5 minnu garisɛgɛ donna sefa wari miliyɔn kelen na ka bɔ club 66 yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiyaw kun bɛ ye u ɲɛw kan. Garisɛgɛ dumantigi ninnu ye foli kɛ ka ɲɛsin club 66 hakilina tabagaw ma ka labanna ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko jamana kɔnɔdenw k'a lajɛ ni ka na u tɔgɔw sɛbɛn walasa ka se ka kɛ club 66 tɔnden ye don n'a nataw la u yɛrɛw ka se ka bɔ k'u jɔ ni sefa wari miliyɔn 1 ye ni ka u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. N dara nin fɛn in na j'ai lu j'ai participé et puis a kɛra n bolo bonyaba ye n'o tɛ n yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye quartier Mali dɔgɔtɔrɔso la n tɛ mɔgɔ dɔn ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ dɔ y'a fɔ n ɲɛna an taara tɔntinikɛyɔrɔ la n collaboré la et puis j'ai gagné. Club 66 mɔgɔw fo kosɛbɛ parce que nin fɛn yɛrɛ kɛra n yɛrɛ la surprise ye. Club 66 ye jɛkulu ye jɛkulu min ka baaraw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani buna adamadenya dɛmɛli waleyaw ma bari sabu ka d'a kan a ka baara kɛtaw a n'a ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen de bɛ lawaleya o ɲɔgɔn dɛmɛ in sira fɛ walasa ka se ka musakako jigiya ta u ka tɔndenw ye. Kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni jata de ye club 66 baarakɛlaw ani u ka tɔndenw fɛ minnu garisɛgɛ ye fara ci. Kewale People Magazine shubado min bɛ ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ shu min bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana fasoden ɲumanya baara la ntɛnɛn marisikalo tile 25 Institut français la ni o ye Centre culturel français kɔrɔ ye baaraw n'u donna ye denmisɛnnin 21 ɲɔgɔn na sugandira minnu fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyana aya jamana joli la o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana maa minnu sɛbɛkɔrɔ lamɛn bɛ cɛsiribaw ni baaraba kɛw la o 21 fɛnɛ sugandira ka jɔnjɔn dɛngu olu la Mali silamadina ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara n'a ma ɲa k'a fɔ mado min ka cɛsiri ka bon jamanadenw kan bɛnni na ani jamana basigili la u ye bonyamasegin dɛngu a fɛnɛ na jɔnjɔ a nɔna bilara ma min fɛ a denkɛ a Seyida Sherif Ahmed Tijana Haidara do Alhamidu Badini ni Baba Keita kun bɛ Sherifla TV Jabaranin tɔgɔ la. Kewale People denmisɛnnin jɛrɛ jɛkulu ye mun ka wuli ka jɔ ye ka wale ɲuman dɔn jɔnjɔn ta k'a di jamanadenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu cɛsirilen don sanga ani waati jamana ka yiriwa kosɔn fɛn mun ye diplôme de reconnaissance ani wale ɲuman dɔn jɔnjɔn n'u bɛɛ la belebele ye Madu Dakolo tɔgɔ la jɔnjɔn ye o bɛ di maaw ma minnu y'u jɛniyɔrɔ fin jamana ɲɛtaa la. Jamana kɔnɔ pour que jamana ka avancer fo minnu bɛ ka baara ɲuman kɛ olu fana ka récompenser donc an y'o miiri o de la an y'a essayer ɲina ka 21 jeunes les plus influents olu récompenser a 21 décideurs les plus influents olu récompenser. Ni wale ɲuman dɔn jɔnjɔn ta la ka di maa minnu ma ka da u ka cɛsiri kan
olu y'u ka nisɔndiya jira ani ka tila ka kɛwale people maaw fo ka da u ka miiriya ɲuman kan. U y'an wele k'a fɔ an yera mɔgɔ 21 n'olu ye nɔ bɔ jamana kɔnɔ u ka baara la denmisɛnnin kunda donc u y'an wele k'a fɔ an ye an nana an ka bureau minɛ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ a bɛ courage don mɔgɔ la i bɛ baara min na k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ b'a la. Kɛwale people ka nin wale ɲuman dɔn kɛnɛ ni nin y'a ta ko 4nan ye fɛn mun ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnni ye o taara ka di an fa ani an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ma n'a dencɛ Sherif Ahmad Tijan Haidara kun bɛ nin kɛnɛ in kan tɔgɔ la. O wale ɲuman dɔn jɔnjɔn b'a jira k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ an bɛ san 100 mun kɔnɔ n'o ye 21e siècle ye k'o maaba ye an fa ni an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye ka da ka wuli ka jɔ la sanga ani waati diinɛ ɲɛɲuman yirali jamanadenw na a n'a ka fasoden ɲumanya baaraw. Mali la mɔgɔ min ni a yelen don ni ale de kuma kelen don a kan fan bɛɛ Mali kɔnɔna la san 100 laban kɔnɔ an fɛ yan nɔ u ye o trophée de ta ka di Seyid Sherif Usman Madani Haidara ma. O la nisɔndiya b'an na nisɔndiya min tɛ se ka fɔ ka s'a dan na o ye min d'a ma o tɛ u y'a di ni kun min ye o de don n y'o de fɔ trophée di ninnu fɛn fɛn bɛ kɛ maliyɛnw fɛ k'a fɔ an ka trophée di an ka mɔgɔbaw ma a ka ca la a caman ye n fa wele n'a ma min kɛnɛ sɔrɔ a b'anw yɛrɛ bila ka taa mais bi su in na ta tiɲɛ na dɔ farala dɔ kan an nisɔndiyara. Dɔn ni dɔnkili fo ka taa bila ɲɔgɔnlɔn na o tun bɛ kɛwale people ka nin wale ɲuman dɔn kɛnɛ kan jama ka nisɔndiya kosɔn. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madani Haidara de a Seyida Badara Aliyu Usman Haidara kunbɛ taama na Kangaba cercle la Buguni dɛmɛnen kɔfɛ dugu mɔgɔ ɲɔgɔn na de bɛ yan se jɔra minnu na ka silamaya ɲɛfɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ hakilina in dara Kangaba cercle silamaya dɛmɛtɔ ansaru de fɛ a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ kira Muhammadu Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye o binakɛ de Imam Aliyu ka bangeni ɲɛɲɛni a bɛ don o de kadara kɔnɔ a senfɛ fana a Seyida Badara Aliyu Usman Haidara a ye silamaya dɛmɛtɔ ansara jabala birikiden fɔlɔ fɛnɛ da kojuninkaw fɛ min ye bayatul islamiya silamaya donga layidu 6 o taara maa caman de fɛ ni ka don diinɛ na an ka maa minnu kun bɛ taama na a nɔfɛ Fatumata Jaabi ni Seydou Ɲare. Seydina Imam Ali ala ka diɲɛ b'a ma n'o ye alakiraba alayhi salam a binakɛ den ani fana a denmuso min kun kɔkada ye n'o ye Fatima Zahara ale furukɛ sanuman ye ka bɛn ni ale ka bangeli kadara kɔnɔna ye Jamiyat Ansardin Islamiya tɔnden minnu bi Kangaba mara la u y'u bolo mɔnɛ bɔ an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ denkɛ nɔfɛ a Seyidi Badara Aliyu Haidara mun kɔsɔn a ka taa sen jɔ u ka sigidaw la ani u ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka nisɔndiya an'u ka ɲakarili jira damama la ni cɛba in ka bangeli la n'o ye Imam Ali karamallahu wajahahu. O de hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔ a Seyidi Badara Aliyu Haidara a ka Buguni turunew balen kɔfɛ a y'i kunda Kangaba mara kan. Kangaba marabaw a dugu sigibaw a donsow a n'a tɔnbolomaw ani ka fara a diinɛmɔgɔw kan u y'u ka nisɔndiya an'u ka waleɲuman dɔ ani ka an karamɔgɔ bisimila Kangaba mara kɔnɔna na. An karamɔgɔ a Seyidi Badara Aliyu Haidara a ka laseliw kɔnɔna na a nana kana kuma ye ni cɛba in kan n'o ye Imam Ali karamallahu wajahahu. A ye jɔyɔrɔ minnu fa a n'a ye baara minnu kɛ diinɛ in kɔnɔna na. Diinɛ in a ka yan sɔrɔ kira ko ten alayhi salatu wasalam k'a bɔra fɛn fila la. Ayiwa i ma an ba Khadijatu ka nafolo a ye min nafa k'a ti Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ma jango a ka jɔ anw ka y'an ɲɛ la ko a bɔra yen ani Seydina Ali ka bamuru karamallahu wajhahu an ba Khadijatu ka nafolo ani a balimakɛ ka bamuru k'o de ye silamɛya in jɔ n'a sera anw ma yan. An karamɔgɔ a Seyidi Badara Aliyu Haidara ka Kangaba turune in kɔnɔna na a bɛnna tile 7 ɲɔgɔnna de ma min hukumu kɔnɔna na n'a sen jɔra dugu 20 na. O senfɛ Jamiyat Ansardin Islamiya tɔnden minnu bi kɔjuni na olu ka wulikajɔw n'u ka cɛsiriw kɔnɔna na olu ka jabala kura n'o y'u ka siège kura ye. An karamɔgɔ a Seyidi Badara Aliyu Haidara a y'o birikiden fɔlɔ da. O kɛnɛ in ka ɲi a ye a ka nisɔndiya a n'a ka waleɲuman dɔw jira. Nisɔndiya min bɛ an na nin yɔrɔ in na vraiment a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na dɔrɔn ka foli lase Jamiyatul Ansardin ma
u ka nin baaraba ninnu na n'o de ye chaise dayɛlɛli ye u fa dugukolo kan n'u sigiyɔrɔ la ka kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ma lafiya ye donc ni nisɔndiya bɛ an na o de u bɛ wale min na u bɛ baara min na ɲɛnamaya in kɔnɔna la alors ni an ye o dɔ birikiden fɔlɔ dayɔrɔ la Jamiatul Ansardine tɔgɔ la silamɛya tɔgɔ la donc an nisɔndiyalen don an sewalen don fo ka se a dan na ka foli lase Jamiatul Ansardine tɔndenw ma ka foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma nin waati in kɔnɔna la inshallah taala. Nin tournée in ko labɛnbagaw n'o ye commission d'organisation mɔgɔw ye olu fana ye walawalali kɛ an ye baara ninnu labɛn cogoyaw an'u ye nafa min sɔrɔ a la. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada an ye karamɔgɔ wele laɲini min kama an bɛ se ka fɔ caman de farala kan sabula an tun y'a nata k'a bɛ danyɔrɔ a jirila o sanfɛ jama niveau la ani bayakɛla niveau la ani duwawu ɲiniw niveau la ani duwawu jaabiw yɛrɛ niveau la bon an bɛ se k'a fɔ depuis k'an bila tournée la bon ɲinan ta in an ma a ɲɔgɔn ye fɔlɔ ka sabu kɛ jama qualité min bɔra k'an kunbɛn tournée in na fo ka taa se an ye nisɔndiya min ye mɔgɔw yɛrɛ la baara labɛn cogow la ka tila an ye nisɔndiya min ye karamɔgɔ yɛrɛ la baara kɔnɔna na bon tiɲɛna an y'a ye an ma deli k'a ɲɔgɔnna organiser ko an mako bi laɲini min na k'a sama ka se ni ɲɔgɔnna ma hakili a ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ wala laɲini kɔni sɔrɔla fo caman yɛrɛ la kan baara in ala kama baara de don ka sabu kɛ baara ni bolo donna la depuis ni baara yɛrɛ taa cogo yɛrɛ la i b'a dɔn ala ka fanga de faralen don an kan sabula n'a y'a sɔrɔ ko an yɛrɛ ka fanga don an b'a ye an bɛ dɛsɛ yɛrɛ dɔw la sabula n ye baarakɛ bonda minnu fɔ nin caman b'a la u m'a kalan kɛ nka mɛ an mago bi k'a kɛ cogo min na u b'a kɛ ten fo ka dɔ fara a kan o ye ala ka dɛmɛ de nka mɛ ni ala ka dɛmɛ tɛ i b'a ye an bɛ dɛsɛ yɔrɔ dɔw la. An karamɔgɔ Aseyidi Badara Aliyu Hayidara a ka nin taama in Kangaba mara la a kɛra wasa ani kunkɔrɔta ye Kangaba sigibaw bɛɛ lajɛlen ye ka d'a ka tournée in kɔnɔna na cɛw ni musow ani denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw caman nana silamɛya donkan layidu wɔɔrɔ ta karamɔgɔ Aseyidi Badara Aliyu Hayidara bolo o min ni baara kɛra ni a ye an bɛ niyɔrɔ sɔrɔ diɲɛlatigɛ in na wa an bɛ niyɔrɔ sɔrɔ alikiyama fana min bɛ taa jɔ maa bayirikaw caman na. bɛɛ ni basigi bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogo min o de kadara kɔnɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u ye a lajɛ ka kɛnɛba sigi sen kan ko hadara kɛnɛ don kɛnɛ min ye ala wele kɛnɛ ye ayiwa a bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun tijaniya taasira dɔ don a dabɔkun de ye malidenw bɛ se ka sigi ɲɔgɔn ma cogo min ani ka laban ka ɲinidali masa fɛ minnu mɛnɛ bira fasodenw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka sɔrɔdasiw jura ani maa nana masumanenw Ogo Sago dali masa bɛ se ka hinɛ u la cogo min baara in kɛra ka bɛn ni juma marsikalo tile 29 ye Bamakɔ juma misiri ba la Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Hayidara kun bɛ a kɛnɛ ka Abdulkarim Sako ni Dramani Mali ka fɔ la. Hadara ale ye tɔrikatu tijaniya ka kɛnɛ belebele min bɛ sigi juma o juma o kɔrɔ ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen ka da ala wele min bɛ k'a kɔnɔ ni ala tɔgɔ sanumaw ye Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn n'o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye ka taa k'a fɔ confédération nationale des adeptes de la tarika tijaniya n'o ye confénati ye u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka hadara belebele boloda min kɛra ka bɛn jumadon ma marisi kalo tile 29 Bamakɔ misiriba kɔnɔ laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka se ka dalimasa deli n'a tɔgɔ sanumaw ye a n'a ka kira belebele in hɔrɔma ye kisi nɛɛma b'a ma tari Mali a na hinɛ la o hukumu na zawiya caman de karamɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kabini sheikhow la fo ka ni khalifaw ma k'u dama kasi ala la walasa Mali gɛlɛya min b'a kɔnɔ ala ka se ka wuli ka bɔ yen kabini groupement ɲɛma a seri Sherif Usman Madani Hayidara fo ka taa se tijaniya sheikhow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma khalifa Sheikh Shafi Jara ka bɔ Mopti o ni confénati ɲɛma dankan fɔlɔ n'o ye Sheikh Sidi Konake ye nu bɛɛ lajɛlen nana fara karamɔgɔ wɛrɛw kan Bamakɔ misiriba la ka na ala deli jamana in ye basigibaliya min b'a kɔnɔ walasa ala ka se ka hinɛ jamana in na. Ala ko id'uni astajib lakum ay wele mbaw jaabi donc an ye jɔn de wajibi don ni nin kɛra jamana kɔnɔ an ka ta n'an hami ye k'an ka hami jira an ka yɛlɛyɛlɛnzew la fo ka taa se alakira ma sallallahu alaihi wasallam an ka yɛlɛyɛlɛnze ye jɔnni ye an ka sheikhu olu k'a lase alakira ma alakira k'a lase ala ma o de y'an ka yɛlɛyɛlɛnze ye ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila ay siran ala ɲɛ a ka yɛlɛyɛlɛnze ɲini ka taa ala ma donc o yɛlɛyɛlɛnze o de y'an bila duwawu kɛli la mais an bɛ duwawu in kɛ an ye jɔnni ka mɔgɔw ye
an ye Cheikh Tidiane ka kalandenw de an bɛɛ ye kalandenw de donc o kalandenya hukumu minnu b'a la Ala k'a dafa an na bɛɛ bɛ commune fitinɛ daminɛna bɛɛ bɛ dugawu la zawiyaw kɔnɔ mais n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na ka dugawu kɛ o fana fanga ka bon kosɛbɛ an ka tigɛ a kan an bɛ groupement ɲɛmɔgɔw fo an bɛ confinante ɲɛmɔgɔw fo Ala ka sini kɛnɛya d'an n'u ma dugawu in Ala kana kɛ nadama ye Ala kana nimisa a kɛli la Ala k'a kɛ nisɔndiya ye wa an ka nisɔndiya fana an ka danganiya ka dɔrɔn k'a fɔ mago in dilan la Ala k'o sabati an ye Ala k'o sabati an ye. Ni hadara belebele min ɲɛnamara Mali silamɛ ɲɛmaw fɛ n'a hakilina bɔra groupement des leaders spirituels musulmans yɔrɔ n'o ɲɛmaa ye Shérif Ousmane Madani Haidara ye bɛɛ ni kelenya o ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Bamakɔ misiriba n'o ye imam Kɔkɛ Kale ye ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ni ko in na a labanna ka foli kɛ ka ɲɛsin ni hakilina tabaw ma ni ka welewele ka da kɛ ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma bɛn ani kelenya k'an ka sinsin o kan jamana in a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min. An karamɔgɔ faralen ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ a ka ca Ala fɛ an dalen don a la ka fɔ dugu in bɛ jaabi an dalen don a la ka fɔ dugu bɛ jaabi basa dɔrɔn u y'a dabɔ ŋaniya ɲuman de kama jamana in ye jamana denw ye minnu banna Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma filiyatɔ Ala k'u ɲuman bɔ yatimɛdenw Ala ka hinɛ u la an bɛ ka ɲɛsin samiyɛ sanji fana ma samiyɛ sanji ma Ala k'o d'an ma jamana ɲɛmɔgɔw fana Ala ka hakili ɲuman da anu ma Ala k'u bɛn basa dɔrɔn ni fɛn o fɛn ni bɛn tɛ yen nɔ o kumana dɔrɔn dɔ bɛ kɛ fɛn tiɲɛnen de. Ni hadara yɛrɛ a bɛ don hukumu min kɔnɔ o de ye Mali silamɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn n'o ye groupement des leaders spirituels musulmans ye u ye wulikajɔ baara minnu kɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na n'o kɔmasegiw tun bɛ sen na n'u kama restitution a bɛ don o kadira kɔnɔna na o hukumu kelen na kuranɛ kalan belebele o dɔgɔdalen tun do u fɛ min tun kan ka kɛ nin weekend in kɔnɔ n'o ye samedi ye nka a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila avril kalo tile 7 n'o kan ka bɛn sibiri nata ma n'o kan ka kɛ palais des sports la ka taa an dama kasi dalimasa ye kura ye walasa bɛɛ ni kelenya a bɛ se k'o sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ka to malidenw taya la. Fondation Mohamed VI ale ye diinɛ dɛmɛ jɛkulu ye farafina jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a bolofara min bɛ Mali la o ni ɲɛmayaso de farala ɲɔgɔn kan ka tile damadɔ kɛ ɲɔgɔnda dɔ labɛnni ye denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ alikuranɛ durusili ɲɔgɔnda o baaraw kɛra marisikalo tile 27 n'a tile 28 a kuncɛli o bolodara yɔrɔ min na o ye Mayeva Palasi ye Amdalaye Asey 2000 la ka bɛn ni sibiri marisi kalo tile 30 ye an m'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye diinɛ ɲɛmaa caman ye olu kun bɛ kɛnɛ kan minisiriso min ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni batoko ma o fɛnɛ nɔna bila kun bɛ a kɛnɛ kan ka fara Fondation Mohamed VI Marakukaw ka diinɛ dɛmɛ jɛkulu in ɲɛmaa caman kan Kafune Bajeli ni Samba Tarawele kun bɛ Shérif La TV jabarani tɔgɔ la. Baaraw daminɛna ni alikuranɛ sanuman kalanni a kɛra laada ye Fondation Mohamed VI des Oulémas africains bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolofara min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ yan san o san ka se ka ɲɔgɔndan ba labɛn ɲɔgɔndan min bɛ kuranɛkan kalandenw a duguma kalandenw n'a sanfɛ kalandenw bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔndan na a ka ca maa 100 ni kɔ ye cɛ b'o la muso b'o la minnu si tɛ tɛmɛ san 25 kan u ka se k'u ka seko an'u ka dɔnkow peze ɲɔgɔn na alikuranɛ sanuman kalan ɲɛdɔn na ɲɔgɔndan in tilala sigiyɔrɔma 2 ni ɲɔgɔn cɛ min fɔlɔ tun bɛ tali kɛ alikuranɛ sanuman kalanni a n'a durusili kan ɲɔgɔndan filanan o tun bɛ tali kɛ alikuranɛ fan dɔw kalanni ɲɛdɔn na Mohamed Samba Diallo ani Mohamed Afizba olu de garijigɛ donna jɔyɔrɔ fɔlɔ la discipline 2 ninnu na mɔgɔ 6 cɛ ma minnu ni olu taara final la o denmisɛn 2 ninnu de bɛna taa Mali jamana jɔyɔrɔ fa k'an ka darapo kɔrɔta diɲɛ selege naani alikuranɛ sanuman kalanni ɲɔgɔndan ba sen fɛ min ni a bɛna na boloda ka ɲɛnɛmaya Maroc jamana kɔnɔ n'a bɛna Fondation Mohamed VI des Oulémas africains tɔnden jamana 32 kari ɲɔgɔn na sunkalo nata araba. Fondation Mohamed VI ye kuranɛ kalan min organisé ka concours kɛ Mali denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye kuranɛ bɛɛ durusi ani minnu ye kuranɛ partie dɔw durusi donc u y'a lajɛ ka kɛ discipline 2 ye discipline 2 ye jumɛn ye minnu ye kuranɛ bɛɛ durusi ka compétition k'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ min bɛ se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ olu la donc o bɛ bɔ Mali la yan nɔ ni Ala sɔnna a ma sunkalo nata la ka taa sunkalo kɛ Maroc Fondation Mohamed VI a branche bɛ dugu minnu na n'o ye jamana 32 ye donc o jamana fana kelen-kelen bɛɛ bɛ mɔgɔ kelen-kelen di minnu ye kuranɛ bɛɛ durusi donc u bɛ taa compétition finale de kɛ
Maroc yono sungalo la ni mi e joro folo soro vraiment o de be ke Afrique bela jele wa o ka kuranɛ kalan na wane ye na amba ni ala fe Mali che bo min kera ala ka joro dama discipline flana min be no o ye munu nya kuranɛ to tursiala o ma be tursi anye mo kelenta o fana la donc oni Samba Diallo de be fara ɲɔgɔn kan olu de be ta ka taa Mali représenter ni compétition finale ni na. Mali jamana ministre min ni o ka caw bɛnnen don diinɛ ani batoko kunkanko ɲɛnɛbɔli kama ale ka nɔnabila ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin kuranɛkala ɲɔgɔn dan in labɛnba jɛkuluw ma ka labana k'u ka minisiriso ka kɔkɔrɔmadonni wale ani bilasiralikanw ta k'a ɲɛsin Fondation Mohamed VI des Oulémas africains ma. Ministre des Affaires religieuses et du culte ale tɔgɔ la kana ka ka foli lase an ka dɔnnibaaw ma dɔnniba minnu kɛra ni ko ni kɛnɛ sigibaga ye an jigi b'a kan n'Ala sɔrɔ u bɛna taa tagama min na o tagama nin fɛn na u bɛna jɔnjɔn ɲɛnama sɔrɔ ka segin ka na mun bɛ kɛ Mali kunkɔrɔta ye ministre ka encouragement f'u ɲɛna ani maa minnu ye fɛn ninnu organiser ka foli d'u ma. Denmisɛn minnu sen yera ɲɔgɔn dan in na min kɛra Mali jamana alikuranɛ kalansow a n'a kalanyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen ka kalan lakodɔn sɛbɛn dira u ma ni o ye u ka diplôme. Fondation Mohamed VI des Oulémas africains yɛrɛ ka laɲini ye fɛn min ye ka tɛmɛ u ka bolofara fɛ min bɛ an yɛrɛ fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ka se ka alikuranɛ sanuman kalanni yanga ani ka se ka timinandiya laɲini denmisɛnninlakaw fɛ u ka se ka alikuranɛ sanuman kalan ɲɛdɔn ani ka se ka kuranɛ durusi baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni o de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Algérie jamana kɔnɔ min ye dɔgɔkun 6nan ye o kɛra ka bɛn ni juma marisi kalo tile 29 ye denmisɛnnin minnu kan bɛ ko fɔ Abdel Aziz Bouteflika ka taa ka bɔ fanga na Surasiya ɲɛmaaba Général Ahmed Gaïda Sala ka dandigali n'a ta bɛɛ k'a fɔ Aziz Bouteflika jamana sariya sunba sariya se ka taa a kama ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la denmisɛnninw ko ko kuma tɛ bɔli kɛ olu b'a fɛ de a n'a nɔfɛma bɛɛ lajɛlen de ka taa kunkolo kuraw kana u bɔra ka nisɔngoya taama in kɛ kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ a ma hakɛ tɛ se jati ma damanda kun de kun bɔlen kun do fa bɛɛ lajɛlen la ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye kunnafonidilaw ka fɔ la. An ka jamana minisiriw bɛ ɲɔgɔn bɛɛ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka farafinna jamanaw minnu ye faransefa dunbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ayiwa farafinna camancɛ yanfa jamana dɔw ni tilebiyanfa jamana dɔw aya min ye o minisiriw minnu ɲɛsin bɛ warisokow ma ɲamekaw fɛ Niger faaba la ka bɛn ni alamusa ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka lajɛ ka hakili jigin kɛ ɲɔgɔn ye wale dɔ kɛlɛli la bamanjiya wale ani maa minnu bɛ nafolo sɔrɔ ŋanamu sira fɛ ka laban ka ko k'a jɛ ka se ka a cɛɲɛ maaw ɲɛkɔrɔ o kama ko blanchiment d'argent olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min nka da kɔni ma se franc CFA kɛlɛliko kuma ma o min kɛn bɛ farafinna jamana den caman dalagwɛsɛ ye bɛɛ y'i pan o kunna minisiriw y'a jira k'a fɔ olu sigikun tɛ o ye. Sahel la ni o ye farafinna cɛcɛ kana jamanaw ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an fɛ Mali jamana kɔnɔ o kunkan kuma kun bɛ senna diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies jabala la ɲɛmayaso yɛrɛ kɔnɔ ni o ye Conseil de sécurité ye ka sabu kɛ a ma ɲɛma dɔw kun nana Mali jamana kɔnɔ u ye tile fila fɛnɛ kɛ Burukina ka sɔrɔ ka segin ka taa nka min ye kɔrɔfɔ ye o daminɛnen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies jabala la Faransi jamana ni Ameriki jamana hakilinaw ma kɛ kelen ye bawo Faransi jamana y'a jira k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ MINUSMA k'a bɛ ka baarabaw kɛ ko min ye jaabiw caman ye k'olu sera ka sɔrɔ a ka baara kɛlenw nɔ na nka Ameriki jamana y'a jira k'a fɔ min ye MINUSMA ye basigili jɛkulu ye Mali jamana kɔnɔ k'a tɛ ka nɔbɔ o kumana ko olu bɛ a ɲini Antonio Guterres fɛ ni o ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma ye a ka lajɛ ka hakilina kuraw dajira MINUSMA baara kɛcogo la min bɛ se ka to nafa bɛ se ka ye MINUSMA la Mali jamana kɔnɔ. Gabonkaw ka jamana ɲɛma ni o ye Ali Bongo Odimba ye a seginnen ka bɔ Maroc ka don jamana kɔnɔ a ye sigi dɔw labɛn ani maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ka kunjɛ ni minisiriw ka ladala lajɛ ye a ye min denbaya ta ka bɛn ni juma marisi kalo tile 29 ye a senfɛ min ye jamana ɲɛma nɔfɛmaw ye u caman y'a jira k'a fɔ u hakili sigira ka kɛnɛya ko la nka fangasinamatɔw ko nin ma bɔli kɛ hali bi baw nin sen jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba maaw sigan bɛ a kinibolo min na ko san bɛ sɔn ka kɛ a tun bɛ ka maaw fo n'o ye
aya ma kun tɛ ka dɛmɛ don a ma bere min yɛrɛ kun b'a bolo dɔw y'a yira k'a fɔ a kun tɛ ka sinsin o ka kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ fangasinamatɔ ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ olu bɛ a ɲini lakana tigilamaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sariya ɲɛdɔma ŋanaw u k'a lajɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛ jateminɛ kɛ Ali Bongo Ondimba ka kɛnɛya kunkan lɛrɛ ni lɛrɛ ka se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla a bɛ se ka jamana in mara bilen. Leki nɛrɛmugulamandigiw olu bɛ Faransi jamana kɔnɔ bɔko mugana dɔgɔkun o dɔgɔkun ka bɛn ni sibiri ye u bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya jira jamana ɲɛma Emmanuel Macron na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye Faransi faba Paris baba kumanda préfet o kɔni y'a jira k'a fɔ Champs-Élysées bɔlɔnba min bɛ yen ni tiɲɛni kɛra a la bɔko tan ni seginna senfɛ ko jɛntigɛ ni a ye maa si ka nisɔngoya taama kɛ yen dɔw y'a jira k'a fɔ ni nisɔngoya taamala ninnu dege nɛrɛmugulamandigiw n'u ma se ka u ɲɛna yɔrɔw sɔrɔ u bɛ sɔn ka faaba bila ni ka taa maraw la i n'a fɔ tako 19 na u ye min kɛ Nice. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun ndɛmɛnen maa 40 ani 500 ɲɔgɔn na de ye nisɔngoya taama boloda Faransi fan 4 bɛɛ lajɛlen la. Nka min ye dege nɛrɛmugulamandigiw ye olu y'a jira k'a fɔ a ka ca n'o bɛɛ ye ko Faransi jamana ɲɛmaaw ka jate bɔlen y'o ye n'o tɛ olu yɛrɛ sera ka maa min jate ko maa 127 ni 212. Chrétienya ɲɛmaaba ni o ye Papa François ye a nana Maroc jamana kɔnɔ min senfɛ ani Maroc masakɛ Mohamed Sise jɛra ka dantigɛli kɛ k'a fɔ Bani Israɛlakaw fɛ yɔrɔba min Jérusalem dɔw ko Beitel Muqaddas misiriba min ni o bɛ yen ni diinɛw tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu a da la baw Yahudiyaw kan mɛn ko u ka yɔrɔ don Nazaraw bɛɛ ten nka min ye silamɛya fana ye o ko k'a ka yɔrɔ don Papa François ni Mohamed Sise ka dantigɛlika kɛra kan kelen de ye diinɛ sabaw minnu bɛ ka ɲɔgɔn gɛlɛ yɔrɔ in nɔfɛ fo a diinɛ saba ka jɛn n'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ don o kumana yɔrɔ in ni o ye Jérusalem ye a ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a da la ko b'a jira fana k'a fɔ diinɛw de kan ka bila ɲɔgɔn na ka sabu kɛ nin diinɛ bɛɛ lajɛlen bɔra maa kelen de la o kumana ko a ka kan silamɛya diinɛ ni yahudiya diinɛ bɛɛ ka se ka jɛn ni a ye k'a fɔ Jérusalem misiriba min bɛ yen ayiwa diinɛ bɛɛ ta don ko bawo ko Ala ka yɔrɔ de don u kɔni ye nin dantigɛli in kɛ bawo ko in bɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni Palestine ni Bani Israɛl bɛ ka ɲɔgɔn barafara ka sabu kɛ Bani Israɛlakaw kɔni gɛn bɛ ka jira k'a fɔ olu yɛrɛ ka faaba yɛrɛ de don sa nka Palestinikaw kama k'a kɔrɔ ye an b'a kɔni ye olu ka yɔrɔ ye. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.